aw ni ce an balima shirifula jabarani filɛbaw mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn foli k'o ta k'o ɲɛsin aw ma k'a yira aw la k'a fɔ ko nin ye an ye an ka jɛmukan kɔnɔna na jɛmukan min ni an b'a wele ko ciwara n'a bɛ sɛnɛkɛlaw mɔnikɛlaw baganmaralaw jiriturulaw bayɛlɛmalikɛlaw a bɛ wele bila nin bɛɛ lajɛlen ma bi wulada in na alhamdulilayi an ni maa min ye ɲɔgɔn sɔrɔ ale tɛ maa dogolen jamana in kɔnɔ bari sabu k'a da kan musolaka don muso cɛsirilen don muso baarakɛla don wa an bɛ don min na ko bi a bɛ domaine min kɔnɔna na ni ala sɔnna a ma waati kunkurunin an na kɔrɔfɔ di a yɛrɛ ma a k'i da don la ka kɔrɔfɔ caman ɲɛfɔ aw ɲɛna ka walawalaliw caman kɛ yasa faamuyali ko ɲuman aw ko sɔrɔ ni jɛmukan kɔnɔna na an b'a yira aw la k'a fɔ ko jɛmukan in a dukɔrɔma dondonba o sababu ɲuman o ye usine Stone an bɛ usine Stone maaw an b'u fo nin kɛnɛ kɔnɔna na ani maa min bɛna jɛmukan in kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye madame Kulubali Mayimuna Sidibe. Madame Kulubali Mayimuna Sidibe ale ye faso kaba ale ye o ɲɛmaaba ye n'o bɛ bayɛlɛmali ani sanni feere an ka sumansiw kan ni a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri bɛn n'o ma. Madame Kulubali. Ne ka baara ye sumansi feere de ye sumansi minnu an ka recherchew ye minnu sɔrɔ an b'o de labugu ka o de jɛnsɛn Mali fan bɛɛ la pour que ka dun ka fa sabati Mali la. Sumansi minnu don u nafaw ka bon u sɔrɔw ka bon u dumuni ka ɲi mɔgɔ fari ma a nafa fila b'a la u bɛ se ka baganw balo u bɛ se ka mɔgɔw balo an b'o sumansiw de feere. ɲininkali fɔlɔ min n'an bɛna o tɛnkuwila bi o ye de ye k'a dɔn baara in e donna la wagati jumɛn gɛlɛya jumɛnw b'a la ani nafa jumɛn bɛ baara in na. Donc an bɛ se k'a fɔ an ka butigi dayɛlɛnna 2007 ani Agara ye ɲɔgɔn sɔrɔ 2007 Agara ye dɛmɛbagaw dɔw de ye olu de ye wari d'an ma pour que k'an yakubaya a y'a sɔrɔ an b'an ka baara la mais olu de y'a to dɔ farala baara bonya kan ka mɔgɔw ta baara la ka butigiw dayɛlɛn ka baarakɛɲɔgɔnw ɲini aw de don bon an ka système dɔ de don an ka système sɛnɛlikɛ système bɛ yen feerelikɛ système bɛ yen nɔ bon point de vente b'an bolo Bamakɔ yan yɛrɛ dɔ bɛ Yirimajɔ dɔ bɛ Banankɔrɔni yan mais an b'a jɛnsɛn fɛnɛ ka taa burusi kɔnɔnaw la o mɔgɔw bɛ yen nɔ bon an bɛ semence ninnu an b'u surtout an b'a bɔ recherche de la i n'a fɔ IR fɛnɛ dɛmɛbagaw b'a la i n'a fɔ ITA i n'a fɔ Simiti i n'a fɔ ICRISAT u n'olu de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc an bɛ si bɛɛ kɛ kaba b'a la ɲɔ b'a la malo b'a la kenige b'a la saɲɔ b'a la nakɔ kɔnɔfɛnw fɛnɛ b'a la voilà. Donc an y'a daminɛ depuis i bɛ se k'a fɔ pratiquement 2007 sinon a ka jan dɔɔni depuis 97 an b'a kɛ dɔɔni dɔɔni mais ka butigi yɛrɛ dayɛlɛ kama ka sigi o kɛra 2007 de quoi donc depuis 2007 fo bi an y'a daminɛ a daminɛ la a tun ma dɔn kosɛbɛ mɔgɔw ma faamuya mais a bɛ ka faamuya dɔɔni dɔɔni sisan a kɛbaga yɛrɛ cayara sinon a bɛ daminɛ tuma min na an kun man ca kosɛbɛ mais sisan kɛbaga cayara an y'a daminɛ an tun sali ka tɔni kelen b'an feere la mais sisan an bɛ tɔni 10,000 de feere sisan nɔ ani kɔ san kɔnɔ bon o ye si bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan quoi i n'a fɔ 1500 tonnes an b'o feere san kɔnɔna na an bɛ feereli kɛ Mali kɔnɔ yan an bɛ feereli kɛ an ka sigiɲɔgɔnda ninnu fɛnɛ na i n'a fɔ Sénégal i n'a fɔ Gambie i n'a fɔ Libéria i n'a fɔ Sierra Leone ani Laginɛ ninnu an bɛ feereli k'olu fɛnɛ na gɛlɛya b'a la yɛrɛ de a b'a la parce que a gɛlɛya ye minnu ye fɔlɔ an bɛ min yɛrɛ labugun k'o feere o sɔrɔli ma nɔgɔn kosɛbɛ kosɛbɛ parce que o de kama hali o don na n tun bɛ musow ka kɛnɛ kan ne y'o de fɔ ye an ka jamana a kan ka wari don recherche de la parce que semence ninnu si kow de don génération kow de don fɔlɔfɔlɔ ba min o bɛ bɔ chercheurs fɛ yen o tɛ se ka sɔrɔ ni wariba tɛ chercheurs la parce que o tɛ se ka caman o bɛ fitini fitini de kɛ donc o gɛlɛya de o y'a gɛlɛya dɔ ye bon nin bɛɛ bɛ se ka bali fɛn min fɛ min bɛ se ka nin bɛɛ nɔgɔya o ye wariko de ye a wariko de ka gɛlɛn parce que baara n'a kɛcogoya banque mɔgɔw tɛ d'an na ka waribaw d'an ma bon dɛmɛbaga ninnu fana u bɛ wari fitininw de di bon baara nin yɛrɛ si tɛ se ka ɲɛ wari kɔ problème yɛrɛ gɛlɛnmanba ye wari ye n'o bɔra yan ni suguko
parce que an ka jamanaw kɔnɔ yan mɔgɔw degenen bɛ ka si de bɔ u ka sɛnɛkɛyɔrɔ la yen an ka si ninnu ka taa si san ninnu an ka sɛnɛkɛlaw ma dege a la o baara fɛnɛ o tɛ se ka kɛ ka si ladɔnniya o fɛnɛ si tɛ se ka kɛ wari kɔ parce que pour que ka to sɛnɛkɛlaw k'a dɔn ko si ka ɲi n'u bɛ ka min dan ye k'a ta u ka bɔrɔ kɔnɔ k'a dan f'i k'a yira u la de n'olu y'a ye de u bɛ da la o dun foro ninnu olu da ka gɛlɛn i bɛ to k'u fɛ yen ka jama dalajɛ u kunna u kana lajɛ ka aw telew wele aw kana i b'a dɔn a wariw ka ca dɔɔni donc o gɛlɛyaw de b'an kan wariko gɛlɛya ani suguko gɛlɛya o b'an kan sinon ni wari yɛrɛ bɛ yen nin bɛɛ bɛ se ka nɔgɔya wariko de b'a la kosɛbɛ kosɛbɛ parce que minnu kan ka sisan ni laban b'o o de la olu tɛ sisan n'o ye sɛnɛkɛlaw ye an sago de ye sɛnɛkɛlaw de ka wuli ka na butigiw kɔnɔ ka sisan ni parce que Mali 80% k'olu ye sɛnɛkɛla ye donc n'olu ye Mali population 80% n'olu bɛɛ ye sisan si feerelaw bɛ wari sɔrɔ wari bɛ taa recherche la baara bɛɛ bɛ yiriwa quoi awɔ bon nɔgɔya minnu b'a la i bɛ mɔgɔ minnu dɛmɛ hali n'u jɔlen b'a dɛmɛw la o bɛɛ ye dɔ ye i bɛ minnu ta baara la parce que ninnu fɛn fɛn min filɛ nin ye ne b'u sara de a dɔgɔyara a bonyana a bɛɛ ye dɔ ye o i tɛna bɔ i ka so i bɛ bɔ i ka so ka na a yɔrɔ la ka segin ka taa mɔgɔ b'i ye i bɛ don ka bɔ la u b'a fɔ k'i bɛ baara dɔ la tout ça o bɛɛ ye dɔ ye bon an bɛ sɛnɛkɛla minnu b'a labugu an ye olu fɛnɛ u bɛ dɔ dun u bɛ dɔ d'anw ma an b'a feere o bɛɛ ye dɔ ye parce que an ye ani minnu b'a ta bolo ka feere a bɛ u ka musakaw datugu donc o bɛɛ y'a nafa dɔ ye quoi ani i yɛrɛ bɛ se k'a ye k'i sera ka ko dɔ kɛ diɲɛ kɔnɔ o fɛnɛ ye a nafa dɔ ye. I bɔra k'i da don aw ka nin baara in i y'a nafaw ni gɛlɛya minnu b'a la nka si kolokololen mun si sugu don wa nafa jumɛn b'a la ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ma. Si kolokololen yɛrɛ ye si min ye chercheurs ye min ɲini u bɛ an ka kaba si dɔ ta an yɛrɛ tun bɛ deli ka minnu dan u bɛ na kaba si wɛrɛw ɲini minnu nafa ka bon i n'a fɔ a bɛ ja kun a bɛ banaw kun wala a sɔrɔ ka bon vitamines b'a la n'i y'a dun a ka ɲi farikolo ma a ka ɲi mɔgɔninfinw ma a ka ɲi baganw ma o de ye si kolokololen chercheurs b'a ɲini an ka sanji nacogo a bɛ se ka bɛn o ma cogoya min na ja min b'an fɛ yan sisan a bɛ se k'o kun cogoya min na ani a bɛ se ka baganw nafa ka adamadenw nafa a n'a sɔrɔ ka bon ani a bɛ se ka sɛnɛkɛlaw ka sɔrɔ yiriwa voilà o de ye si kolokololen bon nafa bɛ si kolokololen na fa o ninnu ni fɛnw u ka recherche y'a yira u ka sɛgɛsɛgɛliw y'a yira ko ni foro ɲana a fɔra ko foro ɲana n'i y'a ta 100 i b'a sɔrɔ 35 45 o sɔrɔla si de fɛ si ɲuman n'a tigi ye si ɲuman kɛ ka engrais k'a la sanji ɲuman ka na mais si de jɔda ye fo ka taa se 100 o 100 35 fo ka taa bila 45 ɲɔgɔn na quoi o de bɛ sɔrɔ a bɛ sɔrɔ de yiriwa ni mɔgɔ min bɛ si kolokololen ninnu utiliser a ka ca ɲɔgɔn fɛ dunkafa bɛ sabati fɛ yen f'i bɛ se ka dɔ sɔrɔ ka feere wa a bɛ dɔ i ka dukɔnɔmɔgɔw fari la fɛnɛ a bana a ordonnance ko ka nɔgɔn dɔɔni parce que si minnu de don u lakɛlen de don quoi u lawililen de don i kama n'i y'a dun a b'i nafa a kaba bɛ yen a kenige bɛ yen a saɲɔ bɛ yen a siyɔ bɛ yen i b'a dɔn fɔlɔ la ni siyɔ tobi yɛrɛ tun wulila a bɛ su bɛɛ de k'a la mais sisan siyɔw non seulement a bɛ tigɛ foro kɔnɔ a ka ca mais i b'a bila daga la a bɛ komi malo o y'a mɔlen a ka timi nafa dun fɛnɛ b'a la fɛnɛ u bɛ sulafiyew kɛlɛ u bɛ dumuni dɛsɛbanaw kɛlɛ a ka ɲi mɔgɔw ma voilà ne bɛ se ka min f'u ɲɛna o ye o de ye i n'a fɔ ne ye min fɔ sisan si filɛ forow de kan ka kɛ sani e k'a da la ne mana sigi ko nin bɛɛ bɛ ne ka si la ne m'a ye foro kɔnɔ e bɛ da la donc c'est pour que ne ko ni wari ye labɔli kɛ ou bien ni projets bɛ na u bɛna dɛmɛw kɛ u ka ɲɛsin olu volew ma sa parce que si kolokololen chercheurs y'a camanba bɔ mais an b'a se ka taa bila sɛnɛkɛlaw tɛgɛ kɔnɔ cogoya min na u bɛ da la cogo di k'a san problème b'o yɔrɔ de la donc o de tɛ ɲa ni si filɛ forow ma kɛ quoi si filɛ foro ye min ye ka taa démonstration parcelle 20 sur 20 ninnu ni fɛn dɔw kɛ u fɛ yen ou bien 5 mètres carrés a yɛrɛ b'a ta dan ye min b'an ka jiginɛ kɔnɔ a b'o dan e b'i ta dan kɛrɛfɛ a b'a lajɛ a yɛrɛ b'a y'a ɲɛna donc o de caman kan ka kɛ pour que sɛnɛkɛlaw ka sa ne bɛ min fɔ sɛnɛkɛlaw ɲɛna sɛnɛ kɔni i ka dumuni k'i ka so o sara mais sisan sɛnɛ kan ka bɔ o la dɔɔni ka laɲini wɛrɛw fara a kan a kan ka kɛ i ka sɔrɔ de sɔrɔ a la ka k'i ka cikɛda ye i ka nafa sɔrɔ a la min tɛ so ka dumuni dama ye dumuni ka sɔrɔ ka tila ka dɔ feere ka siso ɲuman jɔ ka mɔbiliw san ka denmisɛnninw bila ka taa ekɔli la ka mɔgɔw bila ka taa dɔgɔtɔrɔsow la ka kɛ i n'a fɔ fonctionnaire bɛ cogoya min na quoi
sɛnɛkɛla kan ka wala ka bila ngɔrɔ fɛnɛ kɛ wala y'a ye ka denmisɛnninw bila ka taa hali jamana kɔfɛ sɛnɛ la pour que pas parce que ni sɔrɔ yiriwara o bɛɛ b'a kɔnɔ sɛnɛkɛla kɔni fɔlɔ la k'a fɔ ko ne sɛnɛkɛla gansan o de kan ka bɔ a la i fɛnɛ ka dulokiba gomilenw don i ka samara ɲumanw don i ka mɔbili ɲumanw kɔnɔ sɛnɛ ka laɲini kan ka k'o de sisan o de tɛ sabati ni ma taa ni laɲini fɛn technologie u b'a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u b'a fɔ technologie engrais doncogo b'a la binfagalan doncogo b'a la si kolokololen ko b'a la n'i y'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ka ca ala fɛ i bɛ se ka dun ka fa sabati ka dɔ feere ka musaka wɛrɛw datugu n'o ye n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na muso ni baara fasugu a ka dɔgɔ n'i ma fili jateminɛ la e yɛrɛ ye a muso fɔlɔ ye a muso gale ɲininkali bɛ min nɔfɛ sisan yalwa hakilina jumɛn ye e bila parce que muso a ka ca ala fɛ musow caman tɛ nin hakilina in sɔrɔ hakilina jumɛn ye e bila ka don nin baara in na muso de ye ne balo fo ka se ne ka se ka furu ne furula fana ka taa furu sɛnɛkɛla de ma donc ne laminen don ni sɛnɛkɛla ko de ye o fana o baarakɛɲɔgɔnw ne n'olu bɛ tilen ka ɲɔgɔn ye o taara kalan kɛ yɔrɔ yɔrɔ ne n'o taara ɲɔgɔn fɛ yen ne bɛ sɛnɛ kɛ ne kabini bɔra n yɛrɛ kalama n bɛ sɛnɛ kɛ o ko de kalama donc n b'u ka problème dɔn ne ala y'a kɛ ne tuguna n cɛ kɔ ka taa États-Unis ne y'a ye olu ka foro n'an ka forow tɛ kelen ye dɛ olu ka foro i bɛ taa sɔrɔ i b'a bɔ yan ka fili ka i ɲɛ fili ka taa fo yan i tɛ dan yɛrɛ y'a la foro bɛɛ ye kundama kelen i n'a fɔ dɔ de ciseau ta k'a bɛɛ tigɛ i bɛ taa sɔrɔ a kɔlɔw bɛɛ ye bonya kelen ye o ye ne dabaliya ban ne tɛ ɲininkali k'o la n k'o bɛ kɛ cogo di k'u bɛ si de utiliser u ka chercheurs bɛ si kolonkolonlen de kɛ mɔgɔw b'o de san u b'o de utiliser o de kama u ka foro bɛ kɛ ten tɔ bon ne fɛnɛ ko ni nana an b'a ɲɔgɔn kɛ n fɛ yan nɔ donc ne nana an ye san 15 de kɛ an ma ɲɛ sɔrɔ a la n'i y'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ ɲɛna o tɛ da la bon ne ye baara min fɛnɛ sɔrɔ anw nalen ka bɔ États-Unis o fɛnɛ ye cikɛla groupe i n'a fɔ coopérative les organisations paysannes voilà les aider à monter des activités lucratives bon an b'u ye u bɛ engrais u bɛ girin engrais de kɔ u bɛ girin binfagalaw de kɔ i tɛ siko kuma min da mais san o san ni foro tigɛra juru bɛ yɛlɛ u la parce que sɔrɔ tɛ bonya ne b'a fɔ est ce que aw b'aw ka siw bɔ min dɔw b'a fɔ an b'a san sugu la dɔw b'a fɔ an b'an ka jiginɛ kɔnɔ ne k'o de kama aw ka laɲiniw tɛ ka sabati si kolokololen a kan ka ɲini k'o de utiliser a bɛ taa chercheurs fɛ yen u b'a d'u ma donc dɔw bɛ to ka taa deliw kɛ chercheurs fɛ yen olu tɛ bɛrɛ sɛnɛ o wari t'u bolo u bɛ fitinin fitininw de sɔrɔ k'a lajɛ u b'a d'u ma u t'a bɔ bon o de nana hakilina ne la quoi bon ne mɛnna laɲini na n mɛnna mana projet fɛn o fɛn n bɛ taa kuma fɔ a ye mais n tɛ se ka wari yɛrɛ de sɔrɔ bon an ye projet min sɔrɔ américain projet de don o banna an ye san 15 de ko la sinon san 14 tila ne ye n ka droit de ta ka taa butigi ta k'an sigi k'an ka biro kɔnɔ minɛn bɛɛ san k'an sigi ka wari ɲini daminɛ sisan pour que n bɛ se ka baara in kɛ cogoya min na donc n taara projet dɔ fɛ yen ça s'est fait en 2003 donc an ye san 2 kɛ puis la 2005 an ye projet dɔ sɔrɔ olu ye an dɛmɛ grâce à mon mari parce que ne cɛ ye agronome de ale de b'a domaine na sinon ne yɛrɛ ka domaine tɛ mais j'ai beaucoup appris avec lui et ses collègues parce que n b'u ye u b'u sigi u b'a ɲɛfɔ n b'a ye u ka essai forow kɔnɔ n y'a ye yɛrɛ de n y'a ye partout n'an taara an bɛ foro ninnu ye n b'a ye u ka ɲi n b'a fɔ n'a nana k'an yɛrɛ fɛ an fana ka foro bɛ ɲa a bɛ kɛ ten tɔ quoi donc an tor'o de fil en aiguille fo ka agara mɔgɔw sɔrɔ olu ye wariw d'an ma o de y'an bonya tantɔ sinon kabini an b'a feere 100 kilos 300 kilos sinon projet fɔlɔ min ye ne dɛmɛ a ye wari di yan an ye combien de tonnes san an taara sigi Buguni a ma marché parce que an b'a ɲina n'an taara paysans fɛ yen de sanni bɛ kɛ bon paysans halisa u bɛ ka taa u ka jiginɛ kɔnɔ mɔgɔ ma sanni kɛ donc o kɛra problème n ye jusqu'à ne décourager mais tilala k'a fɔ ne ko n bɛna nin de kɛ n ka baara ye n kan ka wuli n taara baara dɔ ɲini fɔlɔ chinois dɔ fɛ yen ka san 3 kɛ yen nɔ ka baara in dege kosɛbɛ min ye entreprise ko yɛrɛ k'a dege kosɛbɛ parce que ale fɛnɛ tun bɛ intrant kɛ mais sumansi tɛ engrais ani binfagalanw ale tun b'o de kɛ mais a bɛɛ ye entreprise ko de ye quoi n'i y'a faamuya i bɛ se ka taa appliquer i yɛrɛ fɛ yen quoi donc o de don fo an ye agara ye agara kɔni o de yɛrɛ de kɛra an ka bouffée d'oxygène yɛrɛ agara ale ye alliance de ye une organisation Bill Gates ni Rockefeller olu de ye alliance dɔ kɛ k'u bɛ Afrique dɛmɛ Afrique ka se k'a yɛrɛ balo voilà Afrique bɛ se k'a yɛrɛ balo cogo di si ɲumanw ka na
nɔgɔ ɲumanw kana k'a don togo ɲuman nira mɔgɔw la Agara de y'o financement commencera k'olu di u ye pays dɔw ta u y'a daminɛ en Afrique de l'Est centrale ka na laban ka na Afrique de l'Ouest ne de ka société kɛra société forêt k'a fɔ n bénéficier voilà donc après alsa u bɛ Burkina u bɛ Niger u bɛ Ghana u bɛ Nigeria sisan nɔ u bɛ ka taa Sénégal voilà donc u bɛ Mali la yan société wɛrɛw yɛrɛ financer ne kɔfɛ u bɛ domaine wɛrɛ yɔrɔ la u taara fertilisation na i n'a fɔ dugukolo kɛlɛ wala nɔgɔntanya kɛlɛ u ye wari don u la u ye wari ba yɛrɛ de don recherche la pour que ka se ka bɔ ni si ɲumanw ye minnu sɔrɔ ka bon minnu nafa ka bon minnu ka ɲi baganw ma ka ɲi mɔgɔninfinw ma minnu bɛ banaw kun minnu bɛ fɛn caman k'u quoi u ye wari don Mali chercheur la pour ka bɔ a tiga bɛ yen a kaba bɛ yen a kenige bɛ yen a malo bɛ yen a siyɔ bɛ yen a saɲɔ bɛ yen u ye wari don nin bɛɛ la awɔ donc anw ye a bɛ komi c'est une chaîne quoi filière de don bɛɛ b'i yɛrɛ acteur bɛɛ b'a kɔnɔ nɔgɔtigiw b'a kɔnɔ jagokɛlaw b'a kɔnɔ feerelikɛlaw b'a kɔnɔ banquiers b'a kɔnɔ bɛɛ b'a kɔnɔ donc an bɛ volet kelen min b'a jɛ ne bɛ to k'o de f'u ɲɛna o de ye vulgarisation volet si filɛ foronin in dɛ fo o de ka yiriwa o ka don ba la n'o donna ba la paysans yɛrɛ bɛ différencier n'u y'a ye u bɛ wari b'u kun ka sa mais est-ce que ka wari bɔ fɛn na ka don fɛn na ka sɔrɔ e yɛrɛ m'a ye bon n'u y'a san fɛnɛ dɔw fɛnɛ bɛ yen an b'a k'olu fɛ yen dɛ u bɛ ɲɛ b'a fɛ u b'a fɔ n'an y'a sɛnɛ ni tɔ tora an b'a kɛ cogo di donc ka marché ɲini a tɔw fɛnɛ na kan ka kɛ chaîne de ye transformateur fɛnɛ ka don a kɔnɔ quoi par exemple an ka usine ba minnu bɛ i n'a fɔ moulin du Sahel ninnu ni grand moulin ninnu olu ka don sanni na an ka sɛnɛkɛlaw fɛ Mali la yan contractualisation bon olu fɛn suguyaw de kan ka kɛ yan pour que ka baara yɛrɛ de don baara in na an bɛɛ b'an ta ye o de la quoi chercheur b'a ye an feerekɛlaw b'a ye sɛnɛkɛlaw b'a ye bɛɛ b'i ta ye quoi fa ka kɛ sous forme de chaîne de valeur faso kaba ye baarakɛyɔrɔ min ye anw ka baara bɛɛ sinnen don si kolokololi ɲuman sɛnɛli a n'a jɛnsɛnni ma Mali kɔnɔna la donc ani Mali kɔ kan donc si kolokololen ninnu min filɛ nin ye a y'a fɔ cogo min baara in ka gɛlɛn fo ka taa fɔ k'a ka gɛlɛn parce que cikɛlaw ti ka a sɛnɛ ka se anw yɛrɛ nimisi wasali ma mais n'i ye jateminɛw kɛ sisan nɔ ɲinikɛlaw bɔra ka jaabi damadɔ yira an na kɔsa in na donc n'a ye internet ni fɛnw kan k'a fɔ ko Mali est deuxième sur la production du riz bon ani kaba sɛnɛ hukumu kɔnɔna la donc Mali est troisième en Afrique donc o sababu ɲumanw ye an ka si kolokololen ninnu de donc an bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ bɛɛ k'a sɛnɛ parce que an ye kaba sɛnɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ la bi na an bɛ yɔrɔ min na n'o ye américains ye Mali b'olu ɲɛ ka sababu kɛ an ka cikɛlaw bɛ min sɔrɔ u ka foro kɔnɔ tari la américain jamana mɔgɔw t'o sɔrɔ ɲinikɛlaw de y'a fɔ donc Mali est deuxième dans le monde sur le plan productivité du maïs donc o sababu ɲuman o ye an ka si kolokololen ninnu ye donc o sababu ɲuman dɔ fɛnɛ o ye an bamuso in ka hakilina ɲuman ye donc ne bɛ min fɔ o de ye hali bi an ka jɛ ka hakilina in dɛmɛ donc ka hakilina in dɛmɛ a bɔra ka gɛlɛya minnu fɔ n'olu furakɛli ye n'o ye wariko ye ani n'o ye démonstration ninnu bɛ se ka jɛnsɛn cogo min na mɔgɔw ka se k'a sɔrɔ ani n'o ye hali bi si ɲuman ka se ka se an ka cikɛlaw ka foro kɔnɔna la donc olu gɛlɛyaba ninnu o kɔni ne bɛ min fɔ o de ye an k'an bamuso in dɛmɛ ni nin hakilina ninnu gɛlɛya ninnu solution ye donc o bɛ se ka hali bi Mali ta ɲɛfɛ donc ɲinikɛlaw fana kan ka dɛmɛ komi a y'a fɔ cogo min anw yɛrɛ bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ kuma caman an b'a fɔ an bɛ nin taari hakɛ kɛ ɲinan f'an ka nin si hakɛ de sɛnɛ mais n'i nana se si bakuruba sɔrɔli ma n'o ye semence de base ye gɛlɛyaba b'a la i bɛna sɔrɔ ni mago bɛ tɔni 1 na u bɛna f'i ye ko kilo 200 de b'u bolo donc olu gɛlɛya ninnu a bɛna si ɲuman sɔrɔli a b'o dan sira la an ka laɲini to ye laɲini ye si ɲuman in ka se ka sɔrɔ bɛɛ ka dɔ sɔrɔ a la nka an ɲɛ b'a la k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi n'o ye Banankɔrɔni ye i ka unité de conditionnement o soba kɔnɔna an ɲɛ bɛ stocku caman na an ɲɛ b'a la fɛnɛ mansinw bɛ yan nɔ yalɔ stocku ni mansin ninnu i bɛ se ka mun de fɔ olu kan ani n'i bɔra o la kɔrɔfɔw kuncɛla i bɛ se ka mun fɔ bayɛlɛmalikɛlaw ye yaasa u ni aw ka bolo di ɲɔgɔn ma
sa fɛn min ye si kolokololen a ka sabati Mali la wa a baara ka don ba la. Mansi minnu ye an bɛ si ninnu n'an y'a ta paysanw fɛ u kelen ka wɔrɔ an b'a don a kɔnɔ k'a fiyɛ minnu ma mɔ minnu ka fɛgɛ minnu tiɲɛna a b'olu b'a la o kɔrɔ n'i ye an ka si ninnu ta n'i ye 100 dan a ka ca Ala fɛ 99 bɛ falen parce que ɲama nin bɛɛ bɔra la mansi in b'o de kɛ bon ni stock ye min ye n'an y'a ta paysan fɛ a bɛna bɔrɔba kɔnɔ tan de an b'o de fiyɛ k'a yira sɛgɛsɛgɛlikɛlaw bɛna a certifier n'u y'a certifier an b'a fiyɛ n'an y'a fiyɛ an b'a don bɔrɔ fitinin kɔnɔ 1 kilo fo k'a bila 50 kilo la k'o de feere o de ye nin bɔrɔba in ye bon yan ye o yɔrɔ de o kɛ yɔrɔ de ye yan nɔ ye voilà bon muso minnu bɛ yan minnu sigilen filɛ olu bɛ baara kɛ yɔrɔ la cɛw fɛnɛ b'a la mais muso fɛ baara de ka di ne ye parce que olu bɛ taa di denw ma so olu tɛ filanan ko ɲɛɲini olu bɛ taa n'a ye so de ka taa denmisɛnninw de balo voilà o de kama muso tali ka di ne ye baara la o de kama i bɛ muso caman ye yan nɔ bon ne bɛ min fɔ an ka bayɛlɛmalilaw ye par exemple an n'olu kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que an ka si ninnu an b'a dɔn dɔw bɛ se ka kɛ ɲɛɲɛ ɲuman ye a siri ka di dɔw bɛ mugu ɲuman bɔ i bɛ se k'a fara i ka farini kan ka kɛ buru ye dɔw bɛ yen nɔ a gatoni ka di dɔw bɛ a basi de ka di dɔw ka di to la dɔw ka di dɛgɛ la mais fo u n'an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u kana taa jɔ sugu la ten dɔrɔn n'u bolo bɛ na min ma k'o san c'est pourquoi ne b'a fɔ olu ka baara min kɛ a bɛ komi dɔgɔtɔrɔ baara de tɔgɔ de kan ka y'u ka fɛn yɛlɛmalen na n'i ye nin ɲɛɲɛ ye a kaba tɔgɔ ye nin ye a bɛ mɔ n'i y'a kɛ siri a bɛ mɔ ni hakɛ kɔnɔ nin sukaro hakɛ b'a la ou bien déjà o b'a la i bɛ se k'a dafa ni nin ye an kan ka baara kɛ ten de c'est pourquoi ne b'u encourager kosɛbɛ u k'u gɛrɛ si feerelaw la o la n'u bɛ min bayɛlɛma u b'a tɔgɔ dɔn u b'a nafa dɔn a bɛ nafa min lase a dunbagaw ma u bɛ se ka fɛn min sɔrɔ a kɔnɔ olu yɛrɛ bɛ se ka nafa min sɔrɔ a la u bɛ se k'o de dɔn ani ka foli kɛ Sirifula TV yɛrɛ ye u bɛ min na a ka ɲi kosɛbɛ an bɛ ka diinɛ faamuya kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ u bɛ ka promotion ka ɲɛ an b'aw fo Ala k'aw bolo mɛn a la halisa ne ka laɲini don ka se an ka gouvernement ma u ka wari don an ka chercheurs la n'olu ye fɛn ɲumanw nabɔ si ɲumanw nabɔ an ka ta k'a feere u k'a fɔ bangiw ɲɛna u ka wari juru don jagokɛlaw o bayɛlɛmalaw o sɛnɛkɛlaw o sikolokololaw o u ka juru don an bɛɛ la an b'a feere an b'u san an bɛ baaraw don ɲɔgɔn bolo k'o juru sara u ka danna ne b'o de fɔ o la an bɛ se ka baara di denmisɛnninw ma an bɛ se k'u sara u fana bɛ se ka occuper u somɔgɔw la ne bɛ min f'u ɲɛna u ka courage de ta courage ko dɔrɔn de don tabu tɛ fosi la bilen e ma muso gouverneur bɛ yan an yɛrɛ bɛna kɛ président ye don dɔ la a gouverneur bɛ yen a ministres bɛ yen nɔ a préfets bɛ yen sisan e m'olu ye olu tun tɛ yen fɔlɔ a balontanna équipe bɛ yen wa o si tun tɛ yen fɔlɔ donc ne b'a ɲini musow fɛ u kana gɛlɛya fosi t'a la fɛn fɛn min n'i b'a fɛ gɛlɛya t'a la u ka kɛ u ka baara fɛ u kana an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ fosi de t'a la tabu t'a la o ka k'a fɛ dɔrɔn ka courage ta dɔrɔn ka risque ta dɔrɔn k'i di baara ma dɔrɔn a banna kuma laban ye min ye o ye ka foli de kɛ gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ Ala ka ɲɔnti ka ban kɔrɔ an filɛ sankura min daminɛ na Ala k'a kɛ si ni kɛnɛya ye garijɛgɛ sanuman caman Ala k'an bɛɛ ka laɲiniw sabati an ka nafa bɛ laɲini mun na Ala k'an kisi fɛn ma an bɛ siran minnu ɲɛ k'aw fo k'aw sen mɛn aw sira kan k'aw bolo mɛn aw ka baara la ka Sirifu Usumani yɛrɛ Ayidara fo a ka laɲini ninnu de ka ɲi i m'a ye ne fana y'a ta ɲɔgɔn dɔ kɛ yan nin de ka ɲi kunnafoni ye bɛɛ labɔ i bɛ journal ɲuman mɛn a la i bɛ fɛn bɛɛ de ɲuman mɛn a la vraiment k'o foli k'a ye halisa Ala k'a sabati Ala ka an n'a sabati Ala k'an na sɔn si ni kɛnɛya la Ala k'an na sɔn sababu ɲuman caman na Ala k'an na kisi sababu jugu ma merci. aw ni ce walasa o bɛ dan siri bi jɛmukan na min na bɛnna ni an balimamuso madame Kulubali Maimuna Sidibe ale ka unité de production na n'o bɛ Banankɔrɔni ni faso kaba ɲɛmaaba don aw garisɛgɛ kɛra fɛn min na ka bɔ jɛmukan ciwara kɔnɔna na bi min na bɛnna Sirifula ɲɛmayaso fɛ ka kaɲɛ ni usine stone maaw ka dɛmɛ ye o de kɛra nin ye aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wasalam.